Chaque Sylvain n'entraîne qui broye. Il peut qu'à fort maison de la presse. Allez manier ma ibodon. Banjugu Dante. Segu ko belebele. Il y a fort ambora ka segu fort tout comme ah segu dugu belebele. Segu dugu dumaye. A bilama rebe tout comme a kadi foko ta fo a tote. Sabula a kasanu. Kare o ferlembe. Siraba belebele oluba kono. Mais wo mogote ne. Wo mogote ne. C'est segu kadi da. Ka jama manja. Mi ndinge ni toro moyon soro doni ni segu. Ya kadi de. Dona na tola. Bamako ko Bamako buna ko dugu goya sabula ku be ka taa santu no wala ka santi ote odo segu belebele Banjugu Dante na manye ka fo kale maison de la presse manyema bi ale koni kelino ka wole bla mauma maison de la presse o kolona la bi chikambe ka afo comme ote bie biere de mai bi 3 mai journée mondiale de la liberté de la presse. Voilà. Mbajigia babu beta koka ote odo Banjugu koni abebi mam kuna fundila ni koye kuna fundila usoro walma kuna fundizo ai iba jole ikote chai ita wolere ai ita le wolere ire de be ali jole ote Banjugu ka fo Banjugu be fo de ka fo ko ka fen kungulo di mama ko ka nemne ai Banjugu tatoye Banjugu abise akabara la ame foli ko ke ka nyeshi ama ka do donke aye ote bidon yere journée mondiale de la liberté de la presse jagine domba do kuna fondilaw bolo yoro sabula wa hakew anu ni mun ka kan jamana yere bolo o topotoli bio domba do ka hakili jigin kɛ halisa ka dɔ fara kunnafonidilaw ka lakana kan ka dɔ fara kunnafoni yɛrɛ ka di u ma a di cogo la ka dɔ fara o kan ni an y'a jateminɛ jaginɛ an ka jamana in kɔnɔ gɛlɛyaba de bɛ kunnafonidilaw kan fo ka taa fɔ a to ten fo ka taa fɔ a to ten a ka ca dɛ a ka ca i lakana mun fɔ o b'a la o y'a belebele i ye dɔ wɛrɛ fɔ ka kunnafoni ka a dogo anw na kuma la kunnafoni di anw fɛ yan jamana olu bɛ wele ka di olu ma olu b'a lase anw ma tiɲɛ tɛ voilà a bɛ kɛ ten dɛ kuma dɔ la anw yɛrɛ tɛ jate yɛrɛ an tɛ jate dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛn yɛrɛ ye kunnafonidilaw tɛ privé ye o don voilà sinon faso ta yan kuma la u bɛ faso ta dɔrɔn ka sina ka tubabuw wele dɔrɔn k'u ladon aw jɔlen ɲɛ ten k'olu ka taa interview kɛ i b'o k'aw yɛrɛ aw fa jamana tɛ i b'o ko aw tɛ se a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ jamana yɛrɛ k'a lajɛ u k'u ɲɛjɔ kunnafonidilaw la k'u ka hakɛ k'a dafa n'a ma ɲɛ k'u ye convention ratifié ni diɲɛ tɔnbaw ye u ka dafa kunnafonidilaw ka tɔnjɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko reporters sans frontières olu ye jatew kɛ farafinna Afrique de l'Ouest la yan anw bɛ kɔfɛ dɛ an bɛ kɔfɛ dɛ ayi hali surtout Mali anw bɛ kɔfɛ yɛrɛ kojugu kunnafonidilaw lakanalen tɛ u ka hakɛw dilen t'u ma wa u bɛ jɛ kunnafoni na aide à la presse min yɛrɛ n'a bɛ fɔ ko jamana b'o di Cheikh t'i mago la o fana ye majɛ belebele majɛ wa a bɛ yan tɛ hali dɔw ka san an ka 20-20-65 san kɔnɔ n'i y'o sara bɔ a la tɔ b'i dɛ siga t'o la a tɛ so yɛrɛ mun yɛrɛ foyi Banjugu Dante an jigi bɛ Banjugu kan an jigi bɛ Ala kan an b'a jigi k'a fɔ Banjugu maa don maa min ni baara in kanu b'a la wa a ɲɛdɔn b'a la a faamu b'a la a kodɔn fɛnɛ an b'a jigi k'a fɔ don n'a natɔ la a se ye min ye a b'o kɛ kunnafonidilaw ye ka sɔrɔ dunun ma ta bala a ma ta k'a ɲini maaw fɛ bonya min ni ɲɛmaa n'a ka kan a ka da Banjugu kan sabula maa cɛsirilen don siga t'o la o tɛ voilà an tɛ taa Buguni an ka taa n'an taara Buguni ko CNJ k'a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ o tɛ sifinnakaw ka so ye Conseil national de la jeunesse a ma kɛ Buguni yan a kɛra yen voilà a kɛra sibiri tɛmɛlen Bugunikaw fɛ yen ka kɛ ministre de la jeunesse et des sports Musa Ataya ale ka laɲini ye u ye conférence kɛ ɲɛmaa kɔrɔ mun tun bɛ yen Amadu Jalo ale démissionné la sabula ale bɛ
CNT la CNT kɔnɔ Conseil national de la transition ni kɔni bɛ CNJ la ni jɔyɔrɔ wɛrɛ n'i y'o sɔrɔ CNJ sariyaw b'a jira k'a fɔ ko CNJ ɲɛmaaya k'e bɛ bɔ a la awɔ o y'a sariya ye dɛ voilà u taara o baaraw u y'u waleya Buguni kɔnɔ a kɛra wasa ye a ɲɛna dɛ a ɲɛna sabula ɲɛmaa kura sigira o tɔgɔ Habib Dako a bɛna sigi kalo 8 ɲɔgɔn kalo 8 awɔ o ye intérim ye dɛ o ye intérim ye a kan ka congrès de labɛn congrès mun kan ka kɛ décembre 2021 donc o la ɲɛmaa kura yɛrɛ o bɛ sɔrɔ ka sigi o la banna awɔ an bɛ dɔw de kɛ ministre Musa Atayer a ye nin baara min kɛ an bɛ a fɔ a la an b'a fɔ mais a bɛ fɔ yɛrɛ ye ji fana la o tɛ o don voilà sinon CNJ a kuma a kun cayara dɛ a ka ca dɛ a cayara u ka lajɛ foyi tɛ ni mankan tɛ nka nin kelen in ko mankan kɛra dɛ hali ni mankan kɛra ko dɔw donna salle kɔnɔ k'u ye mun kɛ u bɛ kule u bɛ dunu gosi u bɛ balan gosi a ko ministre y'i sigi ko ka gɛlɛ so yɛlɛ ko n'aw tilara nin bɛɛ la ko ni kɔni nakun ye baara min ye aw bɛ kɛ ko ne kɔni b'a kɛ k'a ye gɛlɛ so yɛrɛ le yɛlɛ koyi k'i sigi k'i kun jan k'a ɲɛsin kabanɔgɔ ma ko maa min bɛ sen n'a banna maaw fɛ maa minnu nakun ye baara ye ne n'olu bɛ baara in kɛ o la ne ko n k'a bɛ fo a ka fo sinon a fɔra wagati dɔ la k'a kun gɛlɛyara dɛ awɔ a kun gɛlɛyara yɛrɛ yanni maaw ka sɔn ka taa Buguni a kuma kun cayara nka ko a b'a fɔ cogo di patience a tɛ n chemin dɔn ministre a bɛ n'a fɔ a tagamana o fɛ awɔ a sago ye min a y'o sɔrɔ sifin jɛkulu yɛrɛ a kan k'a dɔn sabu a yɛrɛ fana tun bɛ AM nɔ i ɲɛ bɛ CNJ in na dɛ Sega a kuma ka ca dɛ komi e b'a ko ɲɛdɔn donc ne ye wagati kɛ kunnafoni n y'a nɔbɔ k'a nɔbɔ wagati sera ne y'a bila ala ko ɲɛdɔn ka di n'a ye Mali ko kisɛ kelen t'a ko kɔnɔ jamana ko kisɛ kelen t'a la an kana bin siɲɛ ka kɛ bɔgɔ kan dɛ o t'a la dɛ jɔyɔrɔ ko don siga t'o la nafa ɲini don yɛrɛkun ɲini don an ka taa n'an taara ɲɛfɛ Sɛki Sidibe i n'a fɔ an da sera a ma togoya min na m'a f'i ye n ko Sidiki fo ka taa se CNJ fo ka taa se dugutigiw ma ani alimamiw ko gafe dɔ kɔni de bɔra so yɔrɔ la so min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko jigisɛmɛso jigisɛmɛso Sɛki Sidibe wari don ka Elhaji Ibrahim Bokari Keyita to fanga la nin yɔrɔ ni foli kan ka di a ma tiɲɛ na ɲɛnɛma yɛrɛ nin n'i ye mun kɛ n'a ma ɲɛ an ko maa ko tɛ ko Maliko don n'i ye mun kɛ n'a ka ɲi o ka fɔ dɛ hali n'a sɔrɔ bɛɛ m'a sɔrɔ ni dɔw kɔni y'a sɔrɔ dɔw dɛ hali ni jugu ye zonzan ye a fɔ k'a tulo ka jan siga t'o la Sɛki i b'a ye k'a fɔ ko 10,800 k'a kɔngɔ i ka Orange Money la i ka taa k'i ka du ka fɛn dɔw san n'a ye coronavirus dɛmɛ a kun ma fɔ hali n'a sɔrɔ a baara a kun gɛlɛyara gɛlɛya bɛ fan caman fɛ bi hali n'a sɔrɔ baara in a bɛ to sen na a gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn kɔni taara di jigisɛmɛso la a ye fɔ mun ma ko liste parallèle ko olu kɔni ye n'a ma ɲɛ ko liste parallèle la wari a sera dɔw kun wari a ma se dɔw kun ko dugutigiw yɛrɛ dɔw tɔgɔ di CDG président ye dɔw tɔgɔ di coordinateur yɛrɛ ye dɔw tɔgɔ di nka wari a ma se olu kun mais maa dɔw bɛ a sera olu kun a ma se dɔw kun dugutigi dɔw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ tɔgɔ bɛ liste yɛrɛ ɲɛ ma koyi k'a ma se ale kun ko tɔrɔmɔɲɔ k'a ma jigin ale ka wagane kɔnɔ a gɛlɛyara o kɛlen i b'a ye k'a fɔ wele de kɔni bilala sa jigisɛmɛso mairie coordinateur fo ka taa se dugutigiw ka cidenw ma dugutigiw 6nan a quartier 10 u bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sogonikɔ projet des jeunes kɔnɔna la walasa u ni jigisɛmɛso gɛlɛya mun yera baara in na u ka ɲɛfɔli kɛ a la o ɲɛfɔli kɔni sen fɛ kumaba ye min ye i b'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen n tɛ ɲɛmɔgɔ ko ye dɛ nin ye anw yɛrɛ ɲɔ ye olu ka du sɛw hali olu tɔgɔ sɛbɛn a dun fɔra ko ga kelen 10,800 an ka kuma fɔ a fɔcogo la dɛ ga kelen mɔgɔ 2 tɛ sɛbɛn ga kelen nka ga dɔw kɔnɔ ko sɛ y'a sɔrɔ ye u bɛ sɛ u bɛ pisi dilan ye ka Orange Money k'a tɔgɔ la 10,800 a bɛ jigin a kɔnɔ a kɛra dɛ
Sheikh n'a ma ɲɛ ko a ko a kɛra ten ko majaw yera baara la jigisɛmɛso ani sigida 6nan mairie communiste dɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye wele bila ɲɔgɔn ma projet jeune kɔnɔna la ka kuma ɲɔgɔnya kɛ kuma ɲɔgɔnya min n'a b'a to baara in tɔ a bɛ se ka walawala ka ɲɛ cogoya min na majɛ minnu kɛra a la fili minnu kɛra a la kodɔnbaliya minnu kɛra a la ko olu bɔ a la ala yɔrɔ tɛ janigɛla ya janigɛla ta ko CNJ yɛrɛ de y'o lajɔ dɔ la sɔgɔmada fɛ ko enquêteurs minnu bɛ terrain kan k'olu ni olu y'a ye k'a fɔ CNJ k'olu ma ko baara a fɔra cogoya min na baara daminɛ don ko ni bi ta ko o tɛ kelen ye k'a fɔra aw ka wuli ka se duw de kɔnɔ ko nka aw nalen bɛ aw sigi ga dɔ kɔrɔ yan nɔ ka maaw wele ko o ta a kɛcogo ye a bɛ n'a fɔ enquêteurs ni CNJ mɔgɔw ma ɲɔgɔn faamu CNJ mɔgɔw ko fana n'aw tɛ sɔn an ta ma baara in a y'a jɔ ni mun bɔra la aw yɛrɛ y'o ɲini baara fana a jɔra jigisɛmɛso fɛ ten janigɛla banankabugu fana ta ko gɛlɛya b'o la kosɛbɛ sabula gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu kɔni ye wari sɔrɔ dɔw bɛ yen olu m'a sɔrɔ nka olu tɔgɔ bɛ lisi la o lisiw sa i b'a ye k'a fɔ o seginna sisan ka na di a ma kofɔlen minnu ma minnu bɛ lisi in koɲɛ ɲɛnabɔ dugutigiw b'o la alimamuw b'o la sedeki présidents b'o la fo ka taa se maa o maa de bɛ yen k'o ka don a ko la a lisi kelen ka di olu ma sigida dɔw ta o bɛ maa 700 bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya banankabugu ta kɔni ni gɛlɛya b'o de la kosɛbɛ o ye maa 7 ye maa 7 olu de bɛ taa sa nin ye n ka numéro yɛrɛ yɛrɛ ye nin ye n tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye a b'a ci nin na dɔw ta ye maa 300 dɔw ta ye maa 200 dɔw ta ye maa 100 mais banankabugu de ta ka dɔgɔ o t'o ye n'o fɛsɛfɛsɛliw kɛra dɔgɔkun 2 kɔnɔna la kasabi a bɛ segin ka jigin o maa kofɔlenw kun ni kasabi jiginn'olu kun kura wɛrɛ bɛ yen kura wɛrɛ bɛ yen minnu m'a sɔrɔ n'u tɔgɔ ma sɛbɛn fiyewu sigida dɔw ta ye maa 1000 ni mɔgɔ 600 ani kɔ ye dɔw ta yɛrɛ ye 700 ye ca n'i sera i ka sigida la n'i ta ye mun ye i tɛna sigi i ka sigida mairie la walima dugutigi fɛ yen maa kuraw kɔni bɛ taa nka mun bɛ sen na dɔgɔkun 2 in kɔnɔ dɔgɔkun 2 an k'a fɔ k'a jɛya o de ye minnu tɔgɔ kɛra lisi la n'u m'a sɔrɔ olu de ta bɛna fɛsɛfɛsɛ sabula dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ orange money pisi b'u bolo nka arrangeren don u cɛ tɔgɔ la n'o kɛra dɔrɔn orange tɛ wari ça veut dire pisi b'e tɔgɔ la mais mɔgɔ min taara orange money enregistré pisi b'o orange money dɛ baara bɛ kɛ n'o de n'o t'i tɔgɔ la dɔrɔn tɔgɔ jɛ don o caman b'a la wa dɔw fana bɛ yen jigisɛmɛso mɔgɔ yɛrɛ baara dɔ kɛ u yɛrɛ ka fɔ la dɔw bɛ yen olu tɔgɔ sɛbɛn k'u fa tɔgɔ sɛbɛn k'u ba tɔgɔ sɛbɛn ka maa baden tɔgɔ sɛbɛn u ka du kɔnɔ n'u y'o dɔn yɔrɔ min na dɔrɔn u bɛ maa kelen ta yen nɔ ka wari k'a bila o kun aw tɔ bɛɛ binna ji rɔ n'olu maaw fana wulila k'u m'a sɔrɔ k'olu ta tɛ k'u m'a sɔrɔ dɛ k'a dira u ka du kɔnɔ maa dɔw ma o tɛ o don n'an taara ɲɛfɛ a ko a ɲɛ ka ca maire tɛ Abdala 5e juin baara in bɛɛ ɲɛmɔgɔya tun b'ale bolo hali n'a y'a sɔrɔ Tɛnɛmagan Kone ale ye dangan 2nan ye ale fana kɔni nana k'i hakilinaw fɔ walasa baara in a bɛ ɲɛ cogo min na ko sinon k'a kɛra gɛlɛya ye sigida 6nan kɔnɔna la yan nɔ sabula lagosi sɔrɔla dugutigiw fɛ maires fɛ CNJ ɲɛmaaw fɛ o de la ɲɔgɔn in yɛrɛ kɛra ni jigisɛmɛso ye walasa baara in a tɔ bɛ se ka jɛya cogoya min na bɛɛ lajɛlen ma an ka taa Dara fan fɛ Abdala ye mun fɔ an k'o lamɛn. An ye jama wuli sɔgɔmada in na ka na projet na an ye jama min wuli sigifɛn 10 an y'olu wuli ka coordinateur wuli ani denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ani musow ka ɲɛmɔgɔ ani service technique de développement social ni promotion de la femme ani an yɛrɛ ka conseil communal dɔw weleli tun bɛ min na o de ye gouvernement ye dɛmɛ min di population ma a dɛmɛ a dili la gɛlɛya dɔw yera a kɔnɔ donc an y'a kanu sɔgɔmada in na ani projet jigisɛmɛyiri mɔgɔw an n'u ka ɲɔgɔn ye an ka sigi an ka gɛlɛya yɔrɔ minnu na o gɛlɛyaw an k'olu fɔ k'olu bɔ yen nɔ ni baara kan ka continuer cogo min fana k'o fana fɔ gɛlɛya min filɛ ye effectivement o cas caman yera quartier caman na a bɛ se ka sɔrɔ baara kɛcogo de fɛ nin baara sugu n'i ko k'i b'a kɛ nafa ko tɛ yan fɛn min y'i komi musaka ko adamaden nata mana wuli o de bɛ na n'a ye sinon baara daminɛra min na o de ye k'a fɔ ko ka waatigiw ka dɔn ma mais du kelen kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ fo ka 3 bɛ yen o bɛ se ka faamuya
mais du kelen kɔnɔ gwa kelen kɔnɔ n'a dira muso ma k'a di cɛ ma k'a di den ma o de man kan donc o de nana ni nin caman ye bon kuma cayara donc finalement an ye jigisɛmɛ yiri mɔgɔw yɛrɛ wele u ka na an ka kuma pour que vraiment gɛlɛya sɔrɔ a ye n'an bɛ se ka corriger cogo min na ka continuer non an ye nimisiwasa ba sɔrɔ parce que jalaki ni anw kelen tɛ jalaki taara ka ɲɛsin anw ma jalaki taara ka ɲɛsin dugutigilakaw ma bon mais ni jigisɛmɛ yiri mɔgɔw yɛrɛ nana ka na ɲɛfɔli kɛ kumaw la an hakili la bɛɛ ɲɛfɔli kɔfɛ bɛɛ y'i ka tɔmɔta ta kuma la donc sisan kuma fɔra mɔgɔ minnu ɲɛna olu de bɛna segin sisan ka taa fɔ bon tiɲɛ na maire jalakira dugutigiw jalakira dɛmɛko in na mais kuma tiɲɛ de nana fɔ sisan mais pratiquement mɔgɔ ka jalaki t'a la donc a bɛ komi sisan maire ni dugutigiw u jalakira nin kɔnɔ commune 6 ye quartier 10 de ye commune 6 ka bon ni Mali commune bɛɛ ye a jama ka ca ni commune Mali ta bɛɛ ye bon mɔgɔ minnu taara an bɛ se k'a fɔ de quartier kɔnɔna la dugutigiw yɛrɛ ye mɔgɔw ciblé k'a fɔ k'olu ye dɛsɛbagatɔw ye a dir'olu de ma olu de recensera n'o tɛ n'i ko k'i bɛ commune dɛsɛbagatɔ jateminɛ pratiquement développement social la olu fana ka répertoire bɛ yen ni dugutigiw ta tɛ kelen ye donc commune 6 dɛsɛbagatɔw effectivement a y'a fɔ cogo min na a ka ɲininkali kɛra cogo min na nin tɛ hali dɛsɛbagatɔ 10e ni dɛsɛbagatɔ tila 10 de nin tɛ ala fan o fan wɛrɛ n'i ko sisan dɛsɛbagatɔ tɔ de bɛ yen min ka ca ni nin bɛɛ bon dɛmɛ in kɔni na an bɛ weleweleda min kɛ o de ye ka yira population na ka baara nɔgɔya ka baarakɛbagaw bolo c'est vrai gɛlɛya bɛ dugu bon hali n'i nana ni miliyari 100 ye k'i b'a di pour que ka mɔgɔw dɛmɛ tɛ mɔgɔw mais baara kɛcogo o de bɛ baara nɔgɔya quoi donc an b'a ɲini population fɛ ka baara nɔgɔya baarakɛbagaw parce que ninnu fana ye baarakɛlaw de ye olu de sugandira ka na baara kɛ mais u bɛ tɛmɛ mairie fɛ pour que mairie b'u bilasira cogo min na donc hali mairie yɛrɛ t'u dɛmɛ baara yɛrɛ la mairie dan ye dɔrɔn ka recensement kɛ ka papier bila ka taa u ka direction na direction mɔgɔw bɛ tila ka papier di ka enquêteur ma enquêteur de bɛna ka na enquête kɛ sur le terrain ni population ma ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn a bɛ se ka kɛ difficulté ye a bɛ se ka kɛ sababu ye bon baara yɛrɛ tiɲɛ bɛ don baara kɔnɔna la donc an b'a ɲini population de fɛ population ka vraiment pression ka yɛrɛ kan pour que u bɛ se ka moyen kɛ cogo min na ka baarakɛla ninnu dɛmɛ ka se ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔna la bon hali ni bɛɛ ma sɔrɔ peut-être que garijɛgɛ ko don ni minnu ma sɔrɔ ji na dɛ taalen ɲɛfɛ siɲɛ wɛrɛ ta n'a bɛ garijɛgɛ dɔrɔn u b'a sɔrɔ. Awɔ i sɔrɔ Pise FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye. Voilà Abdala Jara awɔ maire ka dangan duruna ko in bonya kun bɛ ale bolo ngo protéger ni o kɔnɔna la Cheikh an bɛ taa ni kibaru ye télé la awɔ i b'a ye k'a fɔ kunun suntigɛ a kun bɛ fan caman fɛ awɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ligue démocratique pour le changement o tɛ Musa Singo ye o don ale n'a ka maaw awɔ kɔni ye maaw wele suntigɛ belebele la awɔ suntigɛ duman a kɛra u dagayɔrɔ la awɔ falajɛ don voilà a kɛ cogo di kunun u ye maaw wele a kɛra wasa ye u y'u ka tɔndenw u ye fɛn caman faga u ye fɛn caman faga awɔ ayiwa a kɛra dumuni da ye an yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan Jaginɛ yanni an k'a bila dagagirinda la an Musa Sengo yɛrɛ y'a lamɛn a ye ladilikan dɔw di en même temps a y'a ka tɔndenw fo ka dugawu k'u ye ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ u ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ jamanadenw yɛrɛ o de y'a la belebele u bilasira kalafili nata surtout kalafili nata mun filɛ nin ye k'u bilasira u kan ka hakilina minnu ta olu la awɔ an ka Musa Sengo la Général Musa Sengo awɔ ka sira la mais a sira tɔ ka jan anw y'a fɔ de ni basigi mana jamana kɔnɔ ni dunko juguya ma kɛlɛ jamana kɔnɔ ni keleya mana jamana kɔnɔ an tɛna o kana bɛ bonne gouvernance tant qu'an m'o sɔrɔ an tɛna sigi an tɛna ɲinɛ an tɛna salaya donc an ye tɔndenw wele k'a f'u ye halisa jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ n'i ye fɛn fɛn kɛ jamana ko la i n'o kɛli ka kan n'i ye cɛsiri fɛn fɛn kɛ jamana ko la ni ma se ka min fara o cɛsiri kan i ka kan ka dɔn ka fɔ i tɛ se o la de sinon jamana n'o ka kan an ma dan an ka tɔndenw dɔrɔn ma an ni politiki tɔn wɛrɛ minnu bɛ baara kɛ walima tɔn wɛrɛ minnu bɛ yen minnu cɛsirilen don jamana ka basigi jamana ka ɲɛta la nin waati in na an ye ci bila olu caman fɛnɛ ma u kana k'a dɔn ka fɔ an ka laɲini ye keleya de an ka laɲini tɛ ka jamanadenw k'a fɔ ko u ka se ka kɔ don ɲɔgɔn ma an bɛ cɛsiri min na an b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ b'o cɛsiri la donc an ye ciw bila o ma u kana Mali ye bɛɛ lajɛlen de jɛ ye an kana bi ka an ka nisɔndiya yira ɲɔgɔn na an kana bi ka fɔ ɲɔgɔn ye halisa hakili lajiginna an k'an cɛsiri an ka dɔ fara baara kan sunkalo ye kalo barikama ye sunkalo ye kalo ye a bɛ muɲu ɲɔgɔn kɔnɔ kalo min na a bɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ kalo min na a bɛ yafadeli kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ kalo min na sunkalo ye i n'a fɔ wagati ye fɛn fɛn kɛra ka tɛmɛ
filiw ni fɛn wɛrɛw la a bɛ jɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔ donc kow bɛ kurakuraya kow bɛ saniya a bɛ départ kura ta donc sunkalo tile 10 fɔlɔ tɛmɛna tile 10 filanan tɛmɛna an bɛ tile 10 laban in na an y'o choisi k'a kɛ i n'a fɔ sisan an bɛ na kow kurakuraya donc fili minnu kɛra an ka jɛ olu kɔ minnu ma ɲa an ka jɛ olu kɔ an ka kow kurakuraya an ka départ kura ta an ka se ka baara sinsin donc aussi an ye duwawu caman kɛ ɲɔgɔn ye cogo min na duwawu minɛ kalo don donc nin bɛɛ de b'a kɔnɔna la o ni ka mɔgɔw wele fɛnɛ u kana dumuni kɛ bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya o bɛɛ ye fɛn ye min b'a to mɔgɔw tin bɛ don ɲɔgɔn na mɔgɔw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na halisa a bɛ fɔ ko boloden kelen tɛ bɛlɛ ta o de y'a to ni mɔgɔw tin donna ɲɔgɔn na ni mɔgɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la baara in a bɛ se ka kologiriya baara in a bɛ se ka sinsin a bɛ se ka san sɔrɔ donc nin y'a kɔrɔ dɔw ye ka foli di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ jamana bɛ lahara dɔ la a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da. Voilà, ni tɛ général mankan ye. Awɔ. Général des généraux. Musa Singo. Awɔ. Y'ale mankan ye. Ligue démocratique pour le changement. Suna kari kɔni a kɛra. Awɔ. U jabala la. An bɛ duwawu de kɛ duwawu min kɛra kɛnɛ kan. Ala k'a minɛ Mali ma. Ya Rabbi. K'a minɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma. Ya Rabbi. O tɛ? O don. Sheikh n'an taara ni kibaruya ye n'a ma ye k'a fɔ Musa Singo ale b'o kuma la i b'a ye k'a fɔ kibaruya kɔni bɔra sɛn bɛ n'a ye fɔ ma ko aujourd'hui Aruna Niang i b'ale dɔn o jɔn i t'ale dɔn wa Aruna Niang ministre de l'industrie du commerce de la promotion des investissements i b'a ye k'a fɔ ko nin kɔni ye minisiri ye minisiri min gouvernement na ni maa bɛ se k'a fɔ kɔni i n'a fɔ n'i bɛ yen n'i tɛ yen ko nin minisiri in ka a bɛ o maaw fɛ sabula dɔwɛrɛ tɛ k'a sababu kɛ gɛlɛya min n'a bɛ malidenw ka sɔngɔko la bi i n'a fɔ Musa Singo da sera ma ko mɔgɔ ko tɛ ko Mali ko don Sheikh b'a ye k'a fɔ ko nin kuma in kɔni maa min bɛ se k'a fɔ k'a lacɛɲa yɛrɛ yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ o ye consommateurs ye nin minisiri min kofɔlen min filɛ nin ye k'i n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jamana ye jamana ye mois kɔnɔna la jamana min ni bagan mara n'a Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la o la CEDEAO jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko Mali Nizeriya kɔfɛ ko jɔn b'a faamu walayi nɔ ko sogo a buma o de bɛ sa 600 ani dɔrɔmɛ 40 bu sogobu n'i ko i bɛ sogobu gansan san bi kilo k'i bɛ 600 ani dɔrɔmɛ 40 k'i b'o o de da fiɲɛ la ne yɛrɛ tun tɛ minisiri in tɔgɔ dɔn tellement a tɛ Aruna Niang ne ko sogo bɔ kɔfɛ de ka na an fɛ yan fana. N tɔgɔ de f'i ye ko n'i ye mois ta Mali ye jamana fɔlɔ ye bagan mara la CEDEAO kɔnɔ Mali ye filanan ye Nizeriya kɔfɛ n ko nka k'an de bɛ ka sogo kilo san bi 600 ani 40 sogo bu dɛ a gɛlɛyara o tɛ an tɛ dɔw kɛ minisiri in ye Aruna Niang Ala ka hakili ɲuman di an n'a ma ya Rabbi nin ye Mali ye n'i nana k'i bɛ maaw lafiya i b'u lafiya nin ye lafiya dɔ ye o tɛ o don n'i nana k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ yen n bɛna o jigi to olu ka da i la k'i bila yen o ye koba de ye dɛ jigi tigɛ man nɔgɔn an ka nali in tɛ an yɛrɛ ye an ka nali yan an yɛrɛ tɛ ni an yɛrɛ ko de tun don jamana ko de don mɔgɔw ka da i la i nana o kan ka jigi sɛmɛ i la k'a fɔ a b'an kunna ni aw tɛ a tɛ ɲɛ an sɛgɛnna kosɛbɛ nin kɛra an sɛgɛnna kosɛbɛ an jigi b'aw kan i bɛ hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ en même temps i b'a lajɛ fana ni i tora o position kan a bɛ se ka degun min se jamana na i b'o fana lajɛ ne bɛ mun f'i ye n terikɛ i hakili latigɛ an tɛna foyi de kɛ min bɛ jamana degun min bɛ jamanadenw degun an tɛna foyi kɛ n'an ye mun kɛ c'est que an bɛ se ka baara kɛ ka jamanadenw lafiya i hakili latigɛ pewu o tɛ o don an hakili latigɛlen don awɔ Sheikh n'an taara ɲɛfɛ belebelew bɛ fɛ ka belebeleya ko kɛ comme l'INTM exige la satisfaction de 7 points de revendication halisa o tɛ o don préavis de grève illimité l'INTM exige la satisfaction de 7 points de revendication Yakuba o
o taa secrétaire général ye Katile i bɛ k'a fɔ a ye wele bila an kunnafoni ma sibiri bourse du travail o kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ protocole d'accord dɔ kɔni sɛbɛnna ni gouvernement cɛ a bɛna a sɛbɛnna ha ka ja fo bi i bɛ k'a fɔ gouvernement kɔni ma kala bila a ɲin na ka bɛn ni a labatoli ye ni kala ma bila ɲin na ka bɛn ni a labatoli ye i bɛ k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛlen yanni kunnafonidilaw weleli cɛ sibiri tɛmɛlen i bɛ k'a fɔ u kɔni ye préavis de grève bila k'a fɔ k'u bɛna heure 76 baara bila kɛ u y'o bila minisiriso la minisiriso min ka caw ɲɛsinnen don foroba baara ani baara bɛɛ lajɛlen ma o tɛ o don ale do dɛ ministre du travail et de la fonction publique tile 4 baara bila a bɛ tile 4 ma o don heure 90 ani heure 6 o don o tile 4 ya tile 4 don imam du lundi au vendredi imam bugula ɲuman k'u ka taa n'a ye hakɛ ɲini tɛ o don i b'a ye k'a fɔ Cheikh Sidibe n'i y'a ta k'a lajɛ baara a ka ca kuma a ka ca kuma texte i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu b'olu kan fo ka taa se compression ma i b'a ye k'a fɔ Yakuba Katile a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ani degun bɛ baarakɛlaw kan i b'a ye k'a fɔ da donna nin bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi bi in na n'i y'a ta k'a lajɛ YNTM ye tɔn ye tɔn belebele don maa t'a a kofɔ maa ye sabula u ye tile 5 baara bila mun kɛ o wolola min na o ma dogo Mali la i b'a ye k'a fɔ syndicat caman kɔni tun bɛ kɛnɛ kan syndicat libre des travailleurs du ministère de l'administration territoriale syndicat autonome des administrateurs civils syndicat national des travailleurs des collectivités territoriales comité syndical des agences de développement régional cɛkɛ a ka ca syndicat autonome des greffiers secrétaire des greffiers o tɛ sinagi ye olu tun bɛ kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ fo ka taa se ba polisilakaw ma Cheikh Tiga Amadu a na la u bolo kurulen don bi u bolo kurulen don sini gouvernement kama bɛnkan ye mun ye a ka bɔ a sira fɛ nin 7 in n'a ma bɔ a sira fɛ grève u kɔni u bɛna tugu ɲɔgɔn na ka tugu ɲɔgɔn na fo ka taa kɛ grève illimité ye o da man d'an na dɛ o da man d'an na n'a y'a sɔrɔ dɔw bɛ ka sɛbɛn ta ko k'a fɔ ko ni maa minnu kɛra assemblée président ye o tɛ ko ka tɔrɔmɔɲɔn dɔ d'olu ma retraite dorée ko k'o labɛn o tɛ a kibaruyaw kɔni filɛ nin ye YNTM ka grève kɔni Cheikh a tɛ dogo Mali la ni waleyaw n'u ma bɔ a sira fɛ tile 4 min fɔ o tɛ daminɛ le 17 mai 2021 0h a bɛ taa kun cɛ jumadon vendredi 21 mai 0h en cas de désaccord il poursuivra du lundi 24 mai o ta ni bɛn ma kɛ ko la lundi kalo tile 24 mai kalo o zorɛri a bɛ daminɛ tuguni ka taa kun cɛ jumadon kalo tile 28 mai kalo il réserve le droit d'une continuation de la grève à partir du lundi 31 mai halisa ni laɲiniw ma sabati baara bila u bɛ to sen na n'u tora sen na mai kalo tile 31 baara bila a bɛ kɛ zorɛri wagati il donne un caractère illimité ni laɲiniw ma sabati a kɔni ko filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ YNTM kɔni ni gouvernement ye ɲɔgɔn ye i b'a ye k'a fɔ ko Tiga a ma don a na la dɛ u ka maa dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Usumani cɛkɔrɔba don k'a ni premier ministre ye ko Tiga ma don a na la dɛ Cheikh Sidibe k'a daɲin'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ daɲinen don tɛmu a militant yɛrɛ caman kelen don k'a ɲini bi ko ka Usumani ko ni négociation bɛ kɛ ni gouvernement ye Usumani ka ye a kɛnɛ kan o kɔrɔ ko Usumani ko a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn o k'u ka hakɛ d'u ma ka banfula bɔ k'a bila a ka ɲi yɔrɔ bɛ faamu a bɛ faamu banfula bɔ k'a bila ko min na o bɛ faamu dɛ n'a ma ɲɛ ko a kɛra de YNTM a militant caman bɛ yen ko Usumani ko ka a ɲini k'ale ka don négociation na ni gouvernement n'u bɛna négociation ko ka Usumani don a la militant caman ko ten sabula danaya b'a kan maa dɔ bi bi in na YNTM kɔnɔ i b'ale dɔn kologirin don ale de ko Kɔji ko a bɛ ka mun fɔ k'a t'a dɔn a t'a dɔn
An tɛ nɛgɛjuru labila o kan. An ka taa. O tɛ. O don. 20 20 18 65 20 20 18 65 hakɛ ɲini don. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ. Ya Rabbi. O tɛ. O don. Ka Jabate fo. Awɔ. K'a ni sɔgɔma. Allô? Allô? Allô, Dégol National. La. Dégol na foli b'i ye. Foli diyara n ye. I Jara Kolobakari. Anba. Ka Sife fo. A tulo b'i la. Ko baara ɲɛna. Ka Tangara Godisi fo. A tulo b'i la. Ka n dɔgɔnin halaladen fo n'o ye Umar Mariko ye. Umar Cɛfin. Ka a furumuso fo n baramuso Fanta Konate. Fanta Konate. I ka auditeur cɛ n'a muso n bɛ bɛɛ fo. U bɛɛ tulo b'i la. N tɛ ɲinɛ n den daw kɔ. Canaliste kan ani Dakawulite Iba n'o ye bi ye. Mohamed Seko. I yɛrɛ ka ba mɛ ne balimamuso don. Ami Fɔnba. La battante. Seku Maïga. Catalan le résistant an famara ka mankan mɛn. Umar. Voilà n bɛ bɛɛ fo. Bɛɛ tulo b'i la. Ani Samake. A n'aw ka Bagayogo. Anba. Ne ye nin f'e ye o. Ni ji kɛra segi la ji bɛ a bɛ taa wa. Ne b'a fɛ k'i ɲininka et pourtant talilan don. A ma nɔgɔn dɛ. Bulanfɛn don parce que a bɛ se ka mangoro ni fɛnw ta. Yala n'i ye ji k'a la a bɛ taa wa. Ninnu nana ne ye nin f'e ye kabini a tile 2 ne ko k'aw ka aw ni Sisi a ye n ka fɛnw sɛbɛn parce que ne bɛ min fɔ aw bɛ yɛlɛ na a bɛ tila ka k'a ye. Sidibe. Kabini ninnu nana a tile 2 ne ye weleli k'i ka nin émission ko ninnu tɛ se. I y'a fɔ. U tɛ se. Tɛ se. Ala mana ka fɛn in faamu in na dɔrɔn. Buba IBK Karim Aminata aw ye dɔ dun aw ka bɔ yan an yɛrɛ ka na dɔ dun. Walahi kɛlɛ bɛ filɛ nakɔ de don. Ne ni Ala cɛ walahi n'a bɛ n bolo kini bɔnna n t'a dɔn n bɛ n'a kɛ kini min na. O IBK n'a ka mɔgɔ minnu tun balolen bɛ IBK ni Bubu la. Bon sisan o kini miɲɛ fana b'an bolo mais nati. O ye se mɔgɔ dɔw ye. A bɛɛ tɛ u tɛ k'an k'u cuncu ni ɲɔgɔn ye yan. Kelema b'a fɔ k'a bɔra a la. Sɛkumari Sisoko k'ale tɛ taa tugun wa. Ne ye nin fɛ u bɛ baga di ko ma u yɛrɛ de ye ɲɔgɔn janfa walahi. A filɛ. Walahi Mamadu Batili b'a fi k'o don na i ka émission kelen in kɔnɔ yan k'u k'o rectificatif k'ale t'o la. Sisan jɔn tora. A filɛ nin ye. Ne b'a fɛ k'i ɲininka tɔ tora sisan Sogɛ ni Bitar ni fɛnw. C'est-à-dire ko in kɛra min kama o tɛ quoi. O tɛ. Pɔsida ko de don. Walahi. Kana ɲininkali kɛ dɛ pɔsida ani minnu ye e tun b'a Danile tuma yɛrɛ ne da e ne ye ko in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi ne tun bɛ yen jamujan ye. Mɛ bi a bɛ cogo di? Ani minnu y'a nɔ ni ɲɔgɔn fɛ u tila bɛɛ b'a kɔnɔ bi. Bon minnu ma place sosɛn u y'olu nɛgɛ ka ministre kɛrɛfɛ. Awɔ. Bon e ni Ala cɛ nin janfa k'o to jamana in bɛ bila règle kan. O tuma sisan o fantan ni dɛsɛbagatɔ olu ɲɛ jɔyɔrɔ ye jɔn ye sisan. A filɛ nin ye. Anw kelen kelen min tora ani Umar Mariko. Mais nin ka bon aw bɛ fɛn critiquer u bɛ tila ka wele aw bɛ don a la. Mɔgɔ kan ka danaya da aw kan. An bɛ baga gouvernement na olu yɛrɛ de. A banna. N'u t'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Walahi jangin a tɛ fɔ a kuma tɛ ko ka don. A filɛ nin ye. Ni fɛn dɔ bɔra a la sisan nin fana ye Diko ko ye yan. Diko k'u janfa ni fɛn dɔ bɔra a la olu ta tɛ bɔ wa. Mais ne ye nin f'e ye an tɛ dugawu kɛ jamana ye dɛ. Awɔ. Ayi an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ de jangina an bɛ bɔda ɲuman nin min fɛ. Parce que jamana min tɔgɔ ko janfadugu o jamana bɛ wele de ko janfabugu. A filɛ. N b'i fo k'i wale ɲuman dɔn aw n'aw jɛngɛra e kɔni n bɛ se la o n bɛ se Masi fana la ani Umar a ye san nin kan aw ka balo nin kan nin de bɛ laban. La. Foli don. Foli diyara n ye 20 20 18 65 Sɛki i b'a ye ko an sɔngɔ kɔni k'u ye maa dɔw bɛ yen k'u olu sen n'u bolo tigɛ k'u minɛna ko baarakɛdɔ don u minɛna maaw fɛ maa minnu ye marifa ta diinɛ tɔgɔ la. O kɔni Menanga ani an sɔngɔ cɛ nin maa kɔfɛlen 3 kɔni minɛna ye u binna kari kan wagati y'an ta tɛgɛ ma n'Ala sɔnna ma Yakuba Kakile a kumakan an b'a la tɛmɛ dɔwɛrɛ. Allo. Bonjour. Bonjour Dawuda. I Traoré. Foli b'i ye. Foli diyara n ye. N ka foli bɛ Sɛki ye. A tulo b'i la. An ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Imam Bugula ye. Awɔ. Ani Vieux Sidibe ani Samake. Ani bɛɛ lajɛlen. U bɛɛ tulo b'i la. N bɛ Masi yɛrɛ fo a ka so a ka cɛsiri la. Jaginɛ.
y'a ta yɔrɔ min na ne b'a ta ye o ye NTM ka ko ye an b'a ɲini autorité la transition fɛ jamana in fɛn wɛrɛ t'an bolo ni jamana in tɛ fɛn tɛ dɛ u ka mɔgɔw lamɛn mɔgɔw maa min b'a f'i ma ko karisa nin man ɲi kana k'i bi a lajɛ est-ce que a ye min fɔ tiɲɛ don bɛ tiɲɛ tɛ i ka o fɛn in lajɛ n'i bɛ se k'a lakili cogo min i k'a lakili ten maa min bɛ yen n'a bɛ k'u conseiller n'u ye baara de fɛrɛ kɛ ni INTM ye a tɛ dogo olu la wa a tɛ anw yɛrɛ arranger anw min ye jamana kɔnɔdenw ye parce que a laban ye min ye a laban ye degun de ye tano maa si tɛ degun souhaiter n'i ka jamana ye parce que a bɛ kɛ taayɔrɔ tɛ maa degun mana yen sɔrɔ a tɛ fɔ i yɛrɛ kɔ an bɛ se ka min f'u ye u kana baara de fɛrɛ kɛ u kana kɛ dɛ aw ye mɔgɔw taara gɛrɛfu la ni aw y'u ka mɔgɔ dɔw gɛn depuis bi ka layidu ta aw ma se k'a tɛmɛ ko an m'olu bila o place la aw m'u bila yɔrɔ wɛrɛ aw yɛrɛ tun aw bɛ k'aw ja aw bɛ ka fɛnw sɔrɔ fo aw ka retraite fo aw bɛ k'o labɛn minnu bɛ dabalo ɲini na ko aw tɛ dɔ fara olu ta kan jɛginɛ olu yɛrɛ tɛ jagoya jamana in kana autorité la transition nɔ don parce que misali maa i bɛ misali di ta ka se ka baara kura kɛ mais olu nana olu ma misali ta ko kɛlen kɔrɔw kan dɛ komi siɲɛ fɔlɔ t'aw ka jamana kan nin komi siɲɛ fɔlɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ nin n'o ma fɔlɔ la kɔni walahi n'i nana n'i b'o kɛ i bɛ o leçon de tirer défaillance min bɔr'o la i bɛ baara kɛ mais aw nana kɛ wariba cɛ ka du ye maa min bɛ 30,000 ta olu dɔw bɛ 100,000 la bi minnu bɛ 100,000 ta olu dɔw bɛ miliyɔn na bi aw bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna ko ne kana n ta ɲini cogo di a filɛ nin ye dɛ n'a y'a sɔrɔ u tun sɔnna ka dɔ b'u ta la ka audit kɛ anw nana sɔrɔ jamana vraiment a tun bɛ nin état in de la jamana tun bɛ par exemple miliyari 10 de dun kalo kɔnɔ n'o ye ministre ni fɛnw ye vraiment gɛlɛya bɛ jamana la anw nana an y'a kɛ miliyari 1 ou bien an y'a kɛ nin miliyɔn da hakɛya ye mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ aw kun u bɛ ninnu tɛmɛ mais bi bi in na maa si tɛ se k'a fɔ ninnu ma hɔrɔnya kɔnɔna la ko aw kana gɛrɛfu kɛ parce que olu ye min kɛ olu ma exemple yira mɔgɔ la u nana poche dafa nin na mais maa kɔni kan'u nɛgɛ kun ɲɛsin INTM ma hali maa min tɛ olu ye u tɛna su kɔrɔ an kɔni ta bɛna kɛ degun de y'a la san'a ka se o don ma an bɛ se ka min f'u ye u ka sabali u ka mɔgɔw lamɛn Tarawele aw yɛrɛ kosɛbɛ taa n'o dɛ INTM ye tile 5 baarabila min kɛ fɔlɔ a ma dogo maa la Mali 20-28-65 a ma dogo maa la dɛ allo an sɔgɔma n ba ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ baasi foyi t'i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Ismaël Samakɛ don n bɛ k'i wele ka bɔ Kalaban Ismaël y'an tulo b'i la n bɛ fɔ n bɛ Grand Boubou la k'o y'an karamɔgɔkɛ ye a ka auditeur cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bon mɔgɔ bɛ fili de quoi n'o tɛ n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ k'a kɔlɔsi yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko a ko dun tiɲɛ dogolen tɛ o n'i y'a ta k'a lajɛ transition mɔgɔ wɛrɛ taara maa min nɔfɛ ka na sigi jamana kɔnɔ a m'a fɔ ko a tun b'a ka foro kɔnɔ tuma min na aw bɛ ka kunnafoni di tuma min na aw bɛ wuli ka jɔ la ko jamana taabolo man ɲi ko mɔtikaw tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ ko jamana nafolo bɛ ka yuruguyurugu o waati y'a sɔrɔ ne bugulen b'a ka foro kɔnɔ ko a ka kɔngɔ a b'o kɔnɔ kalo damadɔni o ka se ale ka objectif o dɔrɔn de foyi wɛrɛ tun tɛ yen min b'a préoccupé bon mɔgɔ minnu bɛ o bɔ ka bin na cɛ mɔgɔ si ma ta o kɔnɔ o gɛlɛya in na ko olu kana k'o ɲɛnabɔ fo mɔgɔ min mago tɛ nin si la min sigilen bɛ dɔrɔn a ka kɔngɔ ka sa a k'aw ta ka t'o feere logique bɛ min an k'o to yen est ce que an ka wuli ka jɔ bɛɛ est ce que constitution falenko kuma tun bɛ an da wa parce que il faut faire la différence entre la révision constitutionnelle et ce que ces gens là ont commencé à faire parce que avec comme u yɛrɛ ɲuman ko constitution min sɛbɛnnen don u tɛna maga o la révision constitutionnelle dun ye min sɛbɛnna 92 misaliya la k'a fɔ ko o kɔnɔ fɛn dɔ bɛ a b'a essayer ka faleni don o la walima ka fɛn wɛrɛ boloda o kɔnɔ mais k'a k'o bɛn ye a m'a fɔ ko ni constitution bɛ falen a ka kɛ waati la jamana ba sigilen don bɛɛ bɛ se ka i da don a faleni na wa o tuma ninnu ye anw de minɛ jɔnya la aw bɔra fɛn fɛ ka aw cun kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ min ni aw tɔgɔ ma fɔ a kɔnɔ aw ma kɛlɛ kɛ a kɔnɔ alors vraiment nin ko in sera a dan na mais n y'o de fɔ an b'i fo
ni main dɔ bɛ sɔn ka taa ka maaya tɔ laban CPI kaso la parce que n'u ye juru kun ja an bolo an tɛna bila olu fana tɛna bila marifa dun bɛ olu bolo n'u ye mugu ci o kosɔn ala bɛ dilan cogo dɔn merci beaucoup 20 20 18 65 20 20 18 65 Allô an sɔgɔma wa catalan voilà Drissa Mega vraiment miko mbi chèque yara ko ko tabani koro nyema catalan do fare kuma kan doni ani imam bugula ni biye tidibe ani kasim taroy o be klubi la dari ne yere na bi feka foli min ke quoi ni feka koro nyema yere de ko ani DJ Mas ani ere aw ka kuna foli nyuman dira yara ka ti système ban koro parce que aw tina mogo wele aw ka radio sora min bina kuma fanga mogo bawma nga kar mogo bawma min ba ni soro ya rabbi ala ka bolo mo ga barala ya rabbi ambi mari ko yero ko aka bara ni mara ani ati mogo blaga radio sora min bi mogo gurja ala ka ti système kishi ala ka nga sora ti kishi ala ka mali kishi 20 20 18 65 20 20 18 65 Allô Allô an sɔn ka jangine Burama Fofana Falajɛ Burama Fofana Burama tara Burama na Burama Allô an sɔgɔma an tulo b'i la tɔgɔ ni jamu Allô Dara retour t'ale kɛrɛfɛ 20 20 18 65 20 20 18 65 Allô an sɔgɔma salamu alaikum wa alaikum salam I tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min Umar Jado ka bɔ Diyo Umar an tulo b'i la a kɔrɔ basi foyi t'i la n ko ni minnu sigilen b'an kunna sisan u tɛ se denmisɛn mɔgɔw de kan k'i jija u kana fara fara cogo si la u ka mɔgɔ minnu bɛ taa yan fɛ u k'i sigi u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye u kana ɲɔgɔn labila quoi a kan ɲɛnuma ɲɔgɔn labila ninnu tɛ se ka foyi kɛ min bɛ mɔgɔ an maliyɛnw kɛɲɛ maintenant ko an b'u to u yɛrɛ ma ten an yɛrɛ fana bɛ fara fara donc cogoya tɛ se ka sɔrɔ a la awɔ parce que n tulo b'a la sisan bubula ko Sisoko ko ale t'a la ko Bacili fana ko ale tɛ taa u ka réunion ninnu na a m'o fɔ dɛ Bacili ko rectification ko fɛn voilà olu de ko lo mɛn maintenant u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bani u ka ɲɔgɔn wele u k'i sigi u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'o tɛ n'u ye ɲɔgɔn labila dɔrɔn u ka fanga bɛ ban dɛ n'i y'a ye hali sɔrɔdasiw fariɲaga ka nin kɛ k'a fɔ k'u tɛ u wele ka foyi kɛ u ɲɔgɔn labila joona de quoi an b'i fo merci beaucoup 20 20 18 65 20 20 18 65 Allô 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 an sɔgɔma Allô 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 an sɔgɔma Mba an sɔgɔma I tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min Bouakari Kulubali Katin Tubana Kulubali ani fama Mba ni waati an tulo b'i la n kun y'i sɔrɔ fɔlɔ i tigɛra i bɛ ja i ka to ka i ka sanji diya kuma dɔw la quoi n bɛ i fo foli diyara n ye n b'i ka auditeurs bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ tulo b'i la n bɛ Burama Jalo fo n bɛna min f'i ye fanga kura in mɔgɔw ko dɔw bɛ yen mun ye ne lakɔnɔ wa dɔɔnin jamana olu nana jamana ta u yɛrɛ ka sɔrɔ ye fɛn o fɛn jamana nafolo la u y'a bɛɛ sariya kan u y'a bɛɛ appliqué mais min ye jamana yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ ko min kan
u fila u ɲinɛna olu kɔ olu tun man kɛ gouvernement de bureau olu tun man kɛ gouvernement de sanji ni gouvernement de terrain de jamana fan don jamana fan bɛ kelen kɛ janfa ye olu tun man kɛ gouvernement ye transition gouvernement ye gouvernement min wuli ka lajɛ ka zara nin diɲɛ dɔn k'a tila ka jamanadenw ka haminanko ta ma n'olu ma ko gouvernement ye fo INTM ɲɔgɔn INTM n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ kuma min fɔ n'olu cɛ u bɛ tila k'o fana kuma u t'olu bɔ a sira fɛ jamanadenw yɛrɛ fana nɔ minɛlen bɛ yen polisiw sigilen bɛ mɔgɔw da la u ka dugukolow nɔfɛ dugukolo min mana di mɔgɔ min ma hali ko n'a dicogo ma ɲa jamana gouvernement t'a ɲini k'a dɔn ni nin ma ɲa an ka segin ka nin ko dilan ka kɛlɛ bɔ a la u mago t'o la u mago bɛ dɔrɔn nafolotigiw b'o sago min kɛ fantanw na k'o appliquer ka nafolotigiw sago kɛ fantanw na olu yɛrɛ fana b'u ka hakɛw ta ka ban ka jamanadenw ka hakɛw dɔ jɛ ni hakɛ bɛ ko la hali mɔgɔ ma se ka fɛn kɛ ala bɛ se ka fɛn kɛ la dɛ ne kɔni ka yɔrɔ ye o ye komi ne b'a dɔn se bɛɛ bɛ u ye marifaw b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo nka n kɔni b'a dɔn cɛkɔrɔba min n'o ye bandaw ye a bɔra ka foro de kɔnɔ ka na baara la wa mɔgɔw ka danna de y'a to a kɛra ten bon a dun b'a dɔn fana a delila ka démissionner mun na ko minnu man ka kɛ olu kɛra a démissionner o la bon ko dun bɛ ka kɛ mɔgɔ la sisan minnu man ka kɛ ale bɛ mun de fɔ sisan merci. an tɛ bi ta bila échec wagati kɔni sɛbɛkɔrɔ tɛ mun na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kibaruya kun ka ca kosɛbɛ a bɛɛ yɛrɛ ma se ka di tiɲɛ tɛ an bɛ dugawu de kɛ sa jamana in ala k'a kolo suma